بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتشن ياري السلام عليكم وعليكم السلام اني تلفلا amba akara tlefla yede awo ini tagama amba ngote yangu ngo ini tagama ne defo amba wole de tama ya awo tama de duguta ya bamana ngana awo na fo ni tama ko di tara dugula awo sino tama ni te o ka bo ya fe kana o ko te o ni bamana ko ni tama o ko di ni duguta voilà bamana fo chogodo awo so tara jarawa ajara pasanyu mantara nyumana ay alhamdulillah ata kunya na boro awo segu bi chogodi segu kadiya segu kadi akadi aha auto be kinyu na segu sekura segu kura segu kura ni kura fala be aywa tabarakallah segu kura aywa d'accord segu kawu be di chogodi oui ambufo anyuma tara anyuma nan abana aywa ay abana yaro ima segu de gami de ay mas iyai ayi o nyeme ayi ebuna segu de momi muna ayi momi o jimi ko ayi muna ayi segu de ango kumatoi ayo kumatoi o de bajier segu de ango toi tabarakalla boy bismillah ambe segu ka fo utlo bana komi nyuma tara nyuma nana am fa dem bamago bamanyare amba fo bismillah ko ni ame koti kosa ko ni san nana ko na koti sonde koti kosa ko bamano ko koti kosa ko ay ko ni san nana ko ka na ko so ko ni bisa odo ya sana le ka klaka na ko so ni te ay de o be ga togodi ngo jide we ka na ko koro san lu fena jide no na ko tsika so mlu ko ala ya son déjà ayo ko tasmani jiu o tseke million kelen kono tasmani ji ko matse ko ke ufla ke million kelen kono ay emuna utseka ga million kelen kono kalamu nani mina won meseka bla uni nyokonche nga utseka ga million kelen kono o tseke million kono na kala mun bige tasma be sake tasma bisa Allahu akbar nok sababu o kany ko sego ko komi borosu ko ni jamfanti bi jamfanti do ko ni jamfanti e kasila ko atora jamfala sigatala sigatala ay kasila siga ayre dinga misenge ay bina kono di abina kono ayo wore ko bamano ko ni jamfa dinga se ko ka fere doni parce que talo ni bi yere siga biya kono Allahu akbar ayo bismillah ami do ñuna ye tarata namu kalo tle juli novembre ko kle ta ani woro samba fla len mugan kele ba fla ani mugan ani kele ci san ciara mena de ja bima dinyada nimbe mo be dinyana ko ni mu mo de dinyana de jume samba mugan ni kele o mo be dinyana mo mi shibe samba fla no mo kote mo te fona kala subare al subara ati ayo tabarakallah ayo gafe mu togo le républicain anga damne no o mu sababi républicain ale kumana républicain ale kumana feminga o de ko anga fintigila ka o ye armée malienne ko lu koni dangarke bamanci wale keba do yerela ni wale ko folo kon kera narakaw o lu fe no mi metali ke kelen kon ko fa yira ka fo ko bamanci wale keba moko woro o lu koni bonana o nina yira ka fo anga fintigila kan nani o lu fana kon bonana o nina ni wale ko folo o lu semfe akoni anga fintigila ka ko we chesri bela jelenke wasa upsega dankari ni ma ko folo o lu la choko minna républicain alega la sedi o yeni ali bi am to républicain ale kon nana yira ka fo kunun ko kiri koni barado koni damne na ne abe foma position d'assises spéciale yira ka fo ke o kiri ko kon keneka affaire temps ani sheki obe akan krenkren ala sorota fanfela ala yira ka fo ma biduru ani nani olu koni bisi kiri no lubina juger ni kiri ko ta bunku o ka républicain ale kala sedi o yeni ali biam to républicain ale kon nana pour l'oni ale politique mo mali konnana yira ka fo ko mado kon ku be fe ka ale koni mineni abe fo ma ko alternative d'enlèvement hodo ko konnana ministre so mini o nyashino no lakana ko nyana bolima o lu koni ayira ka fo ni ma ko fo leni o yo pula ko o kon mena akala kana ko ala sabati ina fo ala inne no choko mina républicain ale kala sili weni aywa républicain d'Afrique datugu ambi le reporter secret ale mu rapporter
reporter ale kumana fɛn min kan o de ye an ka ladala ko kɔni tigilamaw ni a bɛ fɔ ma ko autorité traditionnelle olu kɔni k'u bɛ jamana ɲɛmaa kɔni fɛ ni o ye colonel Asimi Goita ye wasa u bɛ se ka masala camancɛ fanga ye ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na reporter ale ka laseli o ye nin ye ale bi yamto reporter ale hukumu kɔnɔna na a bɛ yira k'a fɔ metali kɛ bi min ye an ka dugu jukɔrɔfɛnw ale ni pétrole ko ta fanfɛla olu tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni baaraw kɔni bɛna n'u don bi baaraw bɛna kɛ CCB o kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko sinsin kɔni bɛna kɛ minnu kan o de ye an ka dugu jukɔrɔfɛnw dɔ bɛ se ka fara olu sɔrɔ ko kan cogo min na walasa jamana ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min na reporter ale ka laseli o ye nin ye. Reporter o bila kɛrɛfɛ Lesora go sɛgɛrɛ ka kɔnɔ lajɛ. Lesora ale kumana. A ko Musabugu échangeur min ni ale baaraw kun bɛ sen na ko ale kɔni kolomo karili o kɛra kunungu gouvernement ɲɛmaa fɛ ni o ye Dr Shogel Kokala Mayiga ye ni sira kofɔlen a yira k'a fɔ a kɔni faso ye musaka min don a la ko bɛ t'i jɔ sefa wari miliyara 40 na awɔ ni pɔni échangeur ne ayo a ka girin dɛ a ka girin mais miliyari 40 o fana ka girin dɛ miliyari 40 o fana ka girin dɛ a yɛrɛ ka fɔ ni sira kofɔlen ko a kɔni bɛna kɛ sababu ye ka lafiya kɔni lase min bɛ tali kɛ Baginedakaw yirimajɔ fo ka taa se Ɲamana la yɛrɛ ka fɔ ni sira kofɔlen kɔni a baaraw kolomo karili kɔni o kɛra kunungo Shogel Kokala Mayiga ale fɛ ni ale ye gouvernement ɲɛmaa ye mais dɔw ko to ka jɔ de ko baara ma ban ko baara ma ban dɛ ko a kɛrɛfɛla ma dilan ka ban dɔw ko tɛ kulu bon ne t'a dɔn télé yɛrɛ la télé tɛ dɛ ni an bɔtɔ Segu don n'an tɛmɛna sira in fɛ cɛ yɛrɛ la a ma ban ten kosɛbɛ o kɛra samedi n t'a dɔn ni dimanche n'u tilala la dɛ ayi sɔrɔ ka mɔgɔw hakilila ɲini cɛ ko ka nin bila o kaɲɛ de mɛ ko k'a ma ban dɛ ko olu kan ka ban de a balen tɛ tile tɛ k'a d'u ma ko a kɛrɛfɛla lajɛ ko pɔmɔ dilan kɛrɛfɛ fila filɛ ko donc k'u jija ko ban cɛ ko ten cɛ yɛrɛ ko kɔni samedi su an tɛmɛtɔ voilà a ko kuma fɛngɛ n t'a dɔn n'u y'o kɛ dimanche ka ban o ma kɛ ayiwa hali bi an to esɔr ale kɔnɔna na sisan an bɛ taa metali kɛ kasobonba ale kɔnɔna na a yira k'a fɔ olu ka baloko kɔni ka olu ka kɔnɔdenw kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko dumuni kɔni bɛ tobi ka di u ma ko dumuni kɔni ko a man di o de hukumu kɔnɔna na ko maa caman kɔni ka mɔgɔ de bɛna kɛ maa caman ka mɔgɔ de bɛna taa dumuni kɔni di u ma walasa u ka kasoladen bɛ se ka dumuni ɲuman o dun cogo min na esɔr ale ka laseli o ye nin ye. Kasola ka dumuni man di mais i bɛ kaso la cogo cogo fɛnɛ ni hakɛ dɔw ka kan kɔnɔbara dali ye fali ye a man di a ka di o ye ne ka baara ye kaso le ni man di est-ce que ayiwa ala ka hakili ɲɔgɔn est-ce que u fa fɔlɔ yanni k'a fɔ a man di est-ce que u fa fɔlɔ u bɛ fa non ko u bɛ a saba sɔrɔ daraka tila fana sɔrɔ a fana a y'o faamu est-ce que u fa fɔlɔ yanni k'a ɲini n'a ka di fɔlɔ ni fara de bɛ ka di a ka di ɲini n'i y'a mɛn a ka di fara de o fɛnɛ b'a la mais dumuni kɔni fɛnɛ n'i y'a bɛ jigin a ka di de koyi ayiwa o fɛnɛ ye tiɲɛ o tɛ kɔngɔtɔ ta ye dɛ ni kɔngɔ b'i la n'i y'a ye i b'a fɔ dumuni man di waati min na a sɔrɔ i kɔnɔ fara i hakili sigira n'i y'a mɛn a man di i hakili sigira i kɔnɔ fara sini i tɛ jigin ka di la fɔlɔ i bɛ jigin i kɔnɔ ka fara de informateur ale kumana n ye jɔ fugulanba ye fɛngɛ Jalo Kasoge ministre de la justice an b'o dɔn a ko di informateur ale kumana fɛn min kan o de ye ko kɛn yɛrɛ ye ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni sɔrɔ kɔni caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifin olu ta fanfɛla o la ale bi an bɛ to informateur ale kɔnɔna na yira k'a fɔ ko mototigiw senfilatigiw fo ka taa se sen sabatigiw kɔni ma ko an bɛ wagati min na ko sisan ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ wuli ka jɔ la walasa permis olu kɔni bɛ se ka o ta mototigiw ko permis an bɛna o ta ko a bɛna kɛ non ne ka permis bɛ n bolo ne tɛ e ka permis ne ka permis bɛ n bolo ayiwa informateur ale ka laseli o ye nin ye an bi an to informateur ale kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ ministre min ni ale ɲɛsinnen don kiiri kɔɲɔ ma n'o ye Kamaru Kasoge ale kɔni ye a ka min bɛ tali kɛ juge ka yamaruya kɔni di u ma walasa u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu ni olu bɛ ka jɔnya wale kɔni ta ka ɲɛsin u mɔgɔɲɔgɔn u ma maa o maa ko nɔ mana ye nin wale kofɔli la ko ka a minɛ ka a ɲangi i n'a fɔ sariya o ye a fɔ cogo min na informateur ale ka laseli o ye nin ye. ne sera k'o kɛ a ka ɲi ni ye jumɛn indicateur de renouveau indicateur de renouveau ale ye mun sɛbɛn
ale kumana indicateur de renouveau kumana fɛn min kan o de ye ko jamana ɲɛmaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ wasa balo minnu ni olu kɔni bɛ bɔ kɔfɛ ka na dɔ bɛ se ka bɔ olu sɔngɔ la cogo min na o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko balo minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na ko n'o y'a sɔrɔ a tigiw kɔni ko 100 sira la ko jamana yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ 50 kɔni olu bɛ u jɔ ni o ye o hukumu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen musaka kɔni bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 18 o la wasa min tali kɛ da dumuni gɛlɛyaw da bɛ se ka kari o la Mali kɔnɔna na cogo min na indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye lakanabaliya ta fanfɛla la an bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ maa caman kɔni olu ye u ka foro kɔni bila min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wale kofɔlen kɔni kɛra Kolongokaw olu fɛ yen nɔ ka sabu kɛ Bamanciya wale kɔni kɛbaaw ye maa caman olu ka foro kɔnɔna o bila indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indicateur du renouveau kɔnɔna na kɔni bɛ waatinin bɔ min bɛ tali kɛ dɔnkilidala dɔ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko docteur Kɛba ale n'a tɔɲɔgɔn dɔw kɔni k'u minɛna Bamanci wale kɛba mɔgɔw fɛ Mali nɔrɔ fan fɛ a yira k'a fɔ ni ma kofɔlen kɔni n'o ye docteur Kɛba n'a jɛɲɔgɔn dɔw kɔni ko u bilala an bɛ wagati min na i ko sisan indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indicateur du renouveau kɔnɔna na an bɛ taa Ɲoro du Sahel kaw olu fɛ yen nɔ Seydina Ali ni ale ye Ɲoro Serifu kɔni den dɔ ye a yira k'a fɔ ko u ka sokɔnɔ baarakɛla dɔ kɔni ye ale sɔgɔ muru la indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indicateur du renouveau ale kɔnɔna na CEDEAO mɔgɔw olu kɔni kɛmɛ ka ɲangili kɔni ta ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔw ma o hukumu kɔnɔna na cɛmancɛ fanga mɔgɔw kɔni fana y'a yira k'a fɔ u ka gouvernement mɔgɔw la ko kɔni an bɛ wagati min na i ko sisan ko maa si kɔni tɛna bɔ ka taa taama kɔnɔna Europe jamana o kɔnɔna o la indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye l'indépendant ale ye mun sɛbɛn indépendant ale kumana Faransi ale ye ɲininikɛla min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Roland Marshall ale kɔni ye ka hakilinataw kɔni di Russie mais Wagner mɔgɔw olu ka nali kɔni ka Mali la a yira k'a fɔ ko ni Wagner kɔni bɛ na ko o kɔni ko o musaka kɔni ko o bɛ sɔn ka caya yira fana k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ko ni olu kɔni ye Russie finitigilakaw kɔni nana ko ko u ka turupuw ni o ye finitigilakaw ka cɛdenw ye ko olu kɔni ko o bɛna gɛlɛya don u yɛrɛ dama olu ni ɲɔgɔn cɛ Roland Marshall ni ale sɛgɛsɛgɛlikɛla ye Faransikaw olu fɛ yen nɔ ale ka laseli nin ye ka bɔ indépendant o kɔnɔna na hali bi an bɛ to indépendant ale kɔnɔna na yira k'a fɔ maa minnu ni olu kɔni bɛ ka jɔn wale ta ka ɲɛsin u tɔɲɔgɔn mɔgɔw ma o hukumu kɔnɔna na Mamudu Kasoge ni ale ye minisiri min ɲɛsinnen don kiiriko ta fanfɛla ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ a ka juge kɔnɔna ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu kɔni nɔ mana ye nin wale kofɔlen o la ni o ye ka jɔn wale ta ka ɲɛsin i mɔgɔ ɲɔgɔn ma ko u ka minɛ ka ɲanki i n'a fɔ a ka kan cogo min na indépendant ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to indépendant ale kɔnɔna na mais min bɛ tali kɛ Baba Touré ni ale Mopti kɔni dugutigi ye ale kɔni ko ye laseli dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mopti kɔni ko lakanabaliya tɛ ko Mopti kɔni basigilen don hukumu kɔnɔna min bɛ tali kɛ Danamasagu ɲɛma n'o Yusufu Toloba ale kɔni ko ye bagabagali wale dɔw ta ka ɲɛsin ma kofɔlen ma o hukumu kɔnɔna na kɔni a y'a dafalen a ye tiɲɛ fɔ an bɛ wagati min na ko sisan ko lakanabaliya kɔni ko o ɲaɲalen don Moptikaw olu fɛ yen nɔ indépendant ale ka laseli o ye nin kɔnɔdimi ani ɲɛdimi tɛ kelen tɛ le printemps notre printemps ale kumana fɛn min kan ko kunnafoni dɔw kɔni ko y'a yira k'a fɔ ko n bɛ tali kɛ Alu Bubakar Jalo ni ale ADP Maliba ɲɛmaa ye ko ale kɔni ko bɛ sanu feere dɔw la sanu feere min ni a kɔni ko tɛ ka kɛ sariya o kɔnɔna na nka notre printemps ale sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin wale kofɔli min kɔni ni a kɔni ko fɔra ko Alu Bubakar Jalo ko a nɔ tɛ nin sanu feere illégal ko ninnu na ko a tɔgɔ tɛ a la ko a jɛlen don i n'a fɔ o de Roshi notre printemps ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to notre printemps o kɔnɔna na ATT kɔni a kɔni tanyana a bɛ san kelen kɔni n bɛ tali kɛ tasibila olu kɛra ko nka ATT kɔni a taara ko nka a kɔni bilala maaw fɛ maa minnu ni olu kɔni tɔgɔ kɔni bɛ to jɛna fo ka taa kɛ i n'a fɔ wagati wɛrɛw la cogo min na ka sabu kɛ a ka cɛsiri kɔni na ko ATT kɔni a taara ko nka a tɔgɔ kɔni bɛ fo ka taa min kɛ notre printemps ale ka laseli o ye nin ye
an bɛ saloli kɛ ni min bɛ tali kɛ Mali Tribune. Mali Tribune ale kumana mais min n'a fɔ ma ko Modibo Mao Makalu ni ale sɔrɔ dɔnbagana ye ale y'a yira k'a fɔ ko ɲangili min kɔni taara k'a ɲɛsin Mali cɛmancɛ fanga mɔgɔw ma ko ale kɔni sirannen don dɔ kana fara ɲangili kofɔlen o kan. Modibo Mao Makalu ale ka laseli ye ka bɔ Mali Tribune o kɔnɔna na ale bi an to Mali Tribune kɔnɔna na nka sisan an bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ Dr Sogel Kokala Mayiga ale kɔni ko bɛ segukaw fɛ yen dɔgɔkun laban kɔnɔna na walasa ka se ka taa sifin olu kɔni ka baara ko ale ni u ka mitali kɛ sɛnɛko ta fanfɛla u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o senfɛ kɔni Sogel Kokala Mayiga ale laseliw kɛ ka yira k'a fɔ ko mɔgɔ si kɔni tɛna kɛ sababu ye ka kala kɔni don cɛmancɛ fanga o kɔni sen na ko olu kɔni bɛ wuli kajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa cɛmancɛ fanga a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. Mali Tribune ale ka laseli o ye. Ayiwa tubaarikala ni Mali Tribune ko tɛ an b'o minɛ ka datugu ka dalakɛɲɛ ka dafa o tɛ wa n bɛ taa ni ye Lafibugu. Oui. Lafibugu. Est-ce que de bɛ yen nɔ kosɛbɛ. Lafibugu n'i t'o dɔn kɔni hali kana bɔ Bamakɔ. Lafibugu i tɛ Lafibugu dɔn. N t'a dɔn tɛ kosɛbɛ. I t'a dɔn bon d'accord bɔtɔmɔ t'a la donc Lafibugu yɛrɛ a sigira cogo di n b'o fɔ ye fɔlɔ waati min na Modibo ani Sénégalais kɛlɛla a fédération du Mali la Modibo seginna ka na mɔgɔw minnu seginna Modibo nɔfɛ ka na en le 20 août 60 olu de ye Lafibugu sigi ko an lafiyara o de kɛra Lafibugu ye o yɔrɔnin dir'u ma 10 000 francs o y'u d'u ma joli 2000 ka terrain d'u ma 2000 o yɔrɔnin na terrain belebeleba ninnu 2000 o waati ni 2000 bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ 2000 tun ye wari ye waati dɛ kana bɔ 2000 sisan dɛ comme 500 non o waati ni 2000 ye wari donc terrain d'u ma fɛn fɛn mun bɔra ko anw lafiyara o de kɛra Lafiyabugu i y'a faamu ka bɔ rond point la ka bɔ rond point Maliba ko ni b'o dɔn kɔni Maliba Mali le monument Maliba a bɛ sur l'avenue de l'indépendance Maliba ka ɲɛsi sur la cité des femmes Santarako Keita kɔrɔ ma ka ɲɛsi station chemin Lagos Total ko siraba minɛ ka taa bila fo Lafiyabugu Ali Farka Touré ka monument bɛ jɔ yɔrɔ min na i bɛ tɛmɛ Samaba la i bɛ tɛmɛ Samaba la i bɛ tɛmɛ Cabral la hali bɛ taa jɔ Ali Farka la o sira de tun ye l'avenue o de ye l'avenue Cheikh Zayed o sira de tun ye sira fitinin sira tun man ɲi goudron kolon fitinin hali mobili fila tɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn donc Cheikh Zayed k'a sɔrɔ émirat arabe ka ɲɛmaa don ale de ɲɛna ma ka o sira financer même na mun fɔ ye o waati k'a sɔrɔ maliyɛn man ɲi cogo di o sira nin a kan ka kɛ sira belebeleba de ye aller retour 2 voies i bɛ maliyɛn dɔn a ma kɛ i n'a fɔ Tour d'Afrique ya Tour d'Afrique yira Kadafi na ko non ko nin ye échantillon de voilà ko sinon k'a belebeleba yɛrɛ bɛ voilà u y'o wari fana dun voilà donc maliyɛn filɛ nin ye roi ni ka wari mugu ta k'a da ma fu falaki k'a fɔ ka bulon dilan k'a da a tɔgɔ la o bulon de kɛra bulon fitinin sinon normalement sira fitinin hali sisan embouteillage bɛ kɛ fɔlɔ a kan ka kɛ 2 voies aller 2 voies retour c'est à dire mobile fila bɛ se ka taa mobile fila bɛ se ka na k'a sɔrɔ u ma ɲɔgɔn gêner avenue o de tun b'o ko avenue mais sisan c'est la route comme avenue tɛ quoi bon filɛ maliyɛn filɛ an y'a dun Kadafi ye centre culturel d'aw ma mun bɛ la alhamdulilayi o centre culturel kan ka kɛ belebeleba mais o fana u y'o wari de tun de ka kɛ Kadafi nana yan Kadafi diminen kɔ Kadafi mana fɔ Musa bɔra fanga la sabanan Segu sira chinois y'a dama fu falaki ale fana tun ye aller retour autoroute a fila bɛ taa a fila bɛ na u ye fila kɛ u ye fila kunu maliyɛn filɛ bon an yɛrɛ de y'an yɛrɛ jugu ye a filɛ nin ye de donc bon an b'a fɛ ka Mali ka changer mais halisa ma se ka tile bon i y'a ye wa ni nin tun kɛra hɛrɛ tun tɛ circulation bɛ digi wa voilà donc an yɛrɛ de kɛra an yɛrɛ ma jugu ye Maliyɛn Ala ka changer donc bɛɛ b'i tɛgɛ nemu ko n'i ye dibara bɔ i b'i tɛgɛ nemu mais Maliyɛn bɛ dibara de kunu o de problème de Kanbɛ le flash